إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إخوة الإسلام أترى فتنة أعجم وأشد إخوة الإسلام أترى فتنة في الدنيا أعجم وأشد من المسيح الدجال والنبي جار رضي الله عنه قال كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا خير الدجال أقوف على أمتي قال قلت يا رسول الله ما هذا الذي خير الدجال أقوفك على أمتك قال الأئمة المدلين رواه أحمد في مسنده وصححه شيخ الألباني أمبي الله تنو أمبا يا فدلي أمبا دمنيني أمبي أنيني على في أكان كشي كباني ركون تورما أنان كبارا جوغو ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn dɔ ala ka ciden dɔ kisi ni nɛɛma ba kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ye sira la ɲɛ ala ka jɔn ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la a ka don ala ka kɔrɔsili baw ka gundo ani bange la ala ko muminu a ye sira la ɲɛ ka seko hakɛ bɛɛ la saya kana aw sɔrɔ abada k'a sɔrɔ n'a tɛ silama ye an balima silamaw yala fitina bɛ wa fitina min n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a fitina ka bɔ n'a fitina danze ka bɔ ka tɛmɛ dajali kan wa o fitina bɛ wa أترى فتنة في الدنيا أعجم وأشد خطرا من فتنة مسيح الدجال يا لا فتنة بيجي أكون منك بو منك غير كتمة دجال كفتنة يوا أبو جاري كو دوندولا كو أليني تشيدن تنبي نيغون في كو ألي بتاما تشيدن نوفي كو تشيدن كو دجال تنا مبشرا من تني أونيه كتمة دجال يركا Abu Jari ko ale ko cidema fen juma wore be min te dajali ye ni ebe shira imanton ni onye ka teme dajali ka ciden ko nyema munun be mugo fili nyema munun be mugo fili adina nyema munun be mugo fili mbe shiran kam manton ni uluye ka teme hari dajali ka parce que dajali ko o ye ko dogolen de o bena de folo amana me nyema munun be mɔgɔw fili o ye ko de min be hadamadenw cɛla kaba o ye dankaniya de wala balimaw ni nyema filile munun ni ciden sirana ni nyema munun be mɔgɔw fili nyema munun be mɔgɔw fili tilema yoroma fula nyemaw do be nu nyemaw do be mɔgɔw fili ulu kɛra ɲɛmaw ye dɔɔni t'u bolo jahili de do u tɛ kuma ni dɔɔni ye u bɛ kuma ni jahiliya de ani nin dungo u tɛ kuma ni dɔɔni ye o ɲɛma sugu bɛ mɔgɔw fili ciden ye o ɲɛmaw fɔ Bukhari Muslim kono قال صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم
انتجاء ينتجه من العباد إنما يقبض العلم بقبض العلماء حتى لا يبقي عالما اتخذ الناس رؤوس جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فأضلوا وأضلوا Filen ko ako ala te doni mina mɔgɔw la ka fosi ka doni fosi ka bɔ mɔgɔw disi kɔnɔ ako ala te doni mina ni o cogo ye dɛ mais ako ala bɛ doni mina ni doni kɛbagaw fatulu de doni kɛbaga ɲumanw nu ulu fatura ka bɔ diɲɛ kɔnɔ jahiliw de bɛ tɔ mɔgɔw bɛ o jahiliw de mina k'u kɛ diina ɲɛmaw ye u b'u ɲininka diina ko la u fana bɛ jaabu di ka sɔrɔ dɔɔni t'u bolo ulu filila u bɛ mɔgɔw fili balimafɛn man ca n'o ye sisan dɛ mɔgɔw dɔ bɛ silama ɲɛmayaw na ani diina ɲɛmayaw la dɔɔni foyi de t'u bolo n'u bɛ kuma u tɛ kuma ni dɔɔni ye u bɛ mɔgɔw de fili ni mɔgɔw y'u ɲininka diina ko min na u bɛ jaabu di ka sɔrɔ dɔɔni tɛ ulu filila u bɛ mɔgɔw la fili nin ye ɲɛma minnu bɛ mɔgɔw fili o dɔw ye nin ye fɛn dɔnbali de ye ale ye mais a kɛra diina ɲɛma ye a b'a kɛ ka mɔgɔw fili n'a ka jahiliya ye ɲɛma sugu filanan diina ɲɛma min don mais a bɛ mɔgɔw fili dɔɔni bɛ ale bolo dɛ mais a ye diɲɛ de ta a y'a ka diina fɛɛrɛ diɲɛ nafaw ma a y'a ka lagara fɛɛrɛ diɲɛ ma diɲɛ kama nafolo kama tɔgɔ kama jɔyɔrɔw kama tiɲɛ ye min ye a b'o dɔn hakika ye min ye a b'o dɔn ma a b'o bila ko tana fɔ a ka jɔyɔrɔw kama a ka diɲɛ kama a ka nafa kama diina ɲɛma filanan de fule nin ye min bɛ mɔgɔw la fili dɔɔni bɛ ale bolo dɛ mais a y'a ka diina fɛɛrɛ a y'a ka lagara fɛɛrɛ diɲɛ ma ulu fana la y'u fana fɔ kuranɛ kɔnɔ qala ta'ala واتل عليهم النبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فتباه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون قرآن كنو alakum mɔgɔw misaliya mɔgɔ minnu ni ne ala ye n ka ayaw dɔɔni di u ma mais u fosira ka bɔ ne ka aya ka dɔɔniw la u milera ka taa diɲɛ ma u ye diɲɛ kanu shetani tuguru ko u kɛra mɔgɔ filibantiw ye n'a tun diyara ne ala ye n tun b'u kɔrɔta ni ne ala ka ayaw dɔɔniw ye mais u yɛrɛ u ye diɲɛ kanu u y'u nun dungo bato nin dɔɔni kɛbaga sugu ala k'u misaliya bɛ komi wulu de wulu i ye kabakuru ta kama o a ka nen boyi a taa cogo de ye o ye a t'o bila i ma kabakuru ta kama o a ka nen bɔ a taa cogo de ye o ye a tɛ se k'o bila awa ala ko mɔgɔw ka misaliya fulenin de mɔgɔ minnu ye ne ala ka ayaw galontigɛya awa qisaw fo mɔgɔw ye a dɔw la una miiri una taasi balimaw o de y'a to Ibn Qayyim a ko dɔɔni kɛbaga jugu ala y'a misaliya kuranɛ kɔnɔ ni danfɛn jugu fila de wulu dɔɔni kɛbaga diɲɛ kanubaga dɔɔni kɛbaga diɲɛ dɛ dɔɔni kɛbaga min y'a ka diina fɛɛrɛ diɲɛ ma ala y'a misaliya wulu de a ko ani wulu bɛɛ de ka kan dɔɔni kɛbaga jugu ni wulu bɛɛ de ka kan ala y'a misaliya wulu de ma awa aya wɛrɛ la ko masalul ladhina hummilu tawrata summa lam yahmiluha kamasali himar yahmilu asfara bisa masal qawmil ladhina kazzabu bi ayatina aya wɛrɛ kono ala ko mɔgɔ minnu ni ne ala ye tawrata dɔɔni d'u ma mais u mɛ baara kɛ n'a ye u ni fali bɛɛ de ka kan fali n'i ye kitabu dɔɔni da fali kan
kitabu nafa de bala me fali todo doni min ba kale bode de doro awa doni ke baka jugu ala ya misaliya qur'ana kono ni damfen jugu fula de fali ni wulu doni ke ba jiya kanu baga min ya kala gara fere jiyama ka dina fere jiya nafauma akto nyinu ana jo yoro o fana be mugo la fili doni ke baga munum be mugo fili akto ya fulana de fulani ne doni ba bolode me aye jiya kanu awa ya waju chogo te wajuli me fana abe komi wulu ni abe boli anembo abe nem boli minke iye ewa kabakuru ta kama o ba chogo de la kabakuru mata kama o ba chogo de la ewa doni ke ba jugu fana te wajude ate aya min ba waju te hadisa fo min ba waju jiya kanu min bala donc di doni ke ba jugu min fule ni nye ube mugo de la fili ube mugo fili baluma qur'ana kono yahudani nasara ala ye kitabe dunka yellahidu mina uyede kallahidu ta ubolo ku kanin dina bangede ku kana dogo wayja akhajallahu misaqa allazina utul kitaba latubayyinunahu lin-nas wa la taktumunahu fanabaduhu wara'a juhurihim wastaru bihi samanan qalila fabissa ma yastarun kitabe dunka yellahidu ta ufe ko ne ala ye tiɲɛ min fɔ kitabu kono la tubayyinunnahu linnasi aya bange mɔgɔw ye dɛ wala taktumunahu akana dogo tiɲɛ min dira ma ka kitabu kono aya bange mɔgɔw ye akana dogo de mais kitabe dunkan ye lahidun fili u kɔfɛ u y'a bɔrɔtɔ ala ka diina u y'a dogo u ma bange u ka anterew kama u ka diɲɛ jɔyɔrɔw kama u ka tɔgɔw kama u ye ala ka diina tiɲɛ dogo mɔgɔw la ka galon bange mɔgɔw ye u ye lahiru bɔrɔtɔ aya wɛrɛ kun ala ko fabima naqdihim min shaqahum la'annahum wa jalina qulubahum khashi'atan yuharrifuna al-kalima amma wadihi ala ko kallahiru bɔrɔtɔ sababula yahudiyaw kitabe dunka kallahiru bɔrɔtɔ sababula ni ala yu danga ko mabbo ni ala ka nema ma nu dusukun jafana u b'a kɛ ka ala ka kumaw yɛlɛma k'a bɔ a nɔ la ka fɛn wɛrɛ fɔ ala ka kumaw nɔ la ka tiɲɛ dogo kitabe dunkaw ye nin kɛ balimaw mun y'u bilala fana fɛn wɛrɛ m'u bilala dɛ diɲɛ kanu diɲɛ nafa o n'an ye aya wɛrɛ kɔnɔ qala ta'ala faqalafa min ba'dihim khalaf warisul kitaba ya'khuduna arda haja li adina wa yaquluna sayughfaru lana وإن ياتهم أرض مثل ذلك يأخذوه ألم يوقظ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون كتاب دونكو يالله ربورتو منانو ما تشنيا بانغي كاتشنيا دوغو جيان كانو على يوفو قرآن كونو على كو تمام كتاب دونكو كم مغنيمو تارا ولو بنا no bila jugu do nana bila unola no bila jugu unana bila unola ka kitabu chinyata ukofe me ukadina la selila ni jianna fa do nanu madoro ubomina ube chinya dogo uba fo ni alabe ya fama ube ala ya fa deli ni jian anter ni jianna fa do nanu madoro ubomina ka dina dogo ka chinya dogo uyere beshega ala ya fa deli ko ala ka ya fa uluma me na nyogona na tuguni ubomina ala ko ne ala mallahidu mina ululawa ne ala mallahidu mina ululawa ka fo ne cinya min pule ninye o ka cinya imbange ala mu yuqaju alaihim misaqul kitab alla yaqulu ala la illa li haqq ala ko yala ne ala mallahidu mina kitabe dunka mama ku kana fo ala ka ni cinyate min be kitabu kono fana ya kala fana awon balimo kitabe dunke wen ninke awa silama manton ani silama don ke ba fana be cogodi u fana ye yahuda wala de ninna silama don ke ba fana ye yahuda wala de ninna wadi ato sufyan ibn wayna ko akon man fasada min ulama'ina fa fi sabahu min al-yahud wa man fasada min ubadina fa fi sabahu min an-nasara wadi ato sufyan ibn wayna ko akon ni silamo ka doni ke baga min ciyana ko yahuda nyogona dedo akon ni silamo ka bato kala min ciyana nasara nyogona dedo
balima silama doni ke bagaw fule sisa janko ube munun dambe ko silama nyemaw ewa ute foyla ni mo la filite wa qala hujayfata ibn yaman hina suila mata ya'lamu al-mar'u annahu qad futina فقال إذا كان قال إن كان ما يراه بالأمس حلالا أصبح اليوم إن كان ما يراه بالأمس حراما أصبح اليوم حلالا فليعلم أنه قد فتن وكو جيفة برياماني ما كيدن كشيبا ديرو وكو وقت الجمعة هذا مدين يربادو كم بنا فتنة كنو وقت الجمعة دو ني هذا مدين يربادو كو سيسا كوني نفتنة را mfitina yara mbinna fitina kono hada madem bodo wakati juma uye fata buni yamani ko ako wakati minni eyere kunu dina kola min tumbi boloko haramu do bi ni o kera i boloko halala do eyere kado ko binna fitina kono deja eyere kado ko fitinara kunu eyere bolo minye haramu ye bi o kere e bolo halala ye iyo la daga ako ikado yi fitina rakaba ibinna fitina kono awa ni sugu kacha silama don ke bawda bide kuno ayerebe fendo haramu ya kala gushi bi abo la daga akado karamugo munun bo chogola dina nyema munun bo chogola uyere kado ku fitina rakaba jama fana kado ku be fitina rakaba aya yere koroso karamugo sugu made ulubinna fitina la kabada ni karamugo kera de sambalimaw haramu jele qur'ana ayaw ye komi haramu ya ciden ka hadisa salew ye komunu haramu ya silama doni ke bangu be benna komunu ka ko haramu ya ni mugo do soro la silamaw cela koybo ulude la daga an kado o ye fitina bele baysade o ye fitina bele baya tigi kado ko yere be fitina kono jama kado fana ko tigi be fitina bele ba kono korna aya ye ko munu haram ciden ka hadisa ye ko munu haram silama manto jama kulu sababbe benna minka ko munu haram yelendo mugo munu bo la daga de o kado ko lu tigi la mugo be fitina la kaba har nubu dambe kata dina nyema yala mugo kanki yere kolo sumade ulu kera mugo ye kaba ni ciden ko duwato ala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafuhu fihi ciden ko wala lekela wudobe ku be jahannama dinga dadela ube mugo wala kata minna ni yu jabi doro sonna utama doro ubi fili jahannama kono wala lekela sugu kacca jiya kono lakasarahumullah ukacca jiya kono sisa ala kanu chaya ukacha jiya kono sisa de jiya be fitina la sisa silamo be fitina chaman de la sisa mbalimo ni mugo masagi kata Qur'an ne sunna de mala fahmu salafu salih ala fahmu salafu salih jiya be fitina la bide karamugo bolo doni ke baga filile bolo ado taye adoni ke ba munum be mugo fila do ye taye kalambali yaye ado taye aba do de me aye jiya de ta jiya ya mina jiya ya fili ala kan kisi ala kan tanga hadama daw nindina fana ni mugo min nyana ko edda bara bese kan nindina cinya ube ciden ka sunna min fulani ne ko edda bara bese ka cinya ibi yere sege ibi ka wakati ni hakkende ke doro ala yita ala bitta ke la jarabiye silama nyuma umade me ibi ka wakati ni hakkende ke doro ala bi furaki bo ninjiya kono kan nindina kontine firawuna be mi ko ale ala yere bani sirlankaw denke be ni denke be denke wolola ba faga ko lu de ben ale ka fanga cinya ka dina sabati dugu koloka ni denke wolola aba faga akera chogodi ala ya yira la ka yira tanala ko mugo shekote ale ka dina la denke mimba awa halakide ka ke sababu ka halake ka dina jo ale de o denke yire lamu alo yere de o denke lamu ka dina sabata ka dugu kolo ka ale ka halaki mogo tese nin dina la de ibi tade ke la tajalu ta'ifatu min ummati jahirina lil haqqi la yadurruhum man qajalahum wala man khalafahum hatta yata amrullah wa hum wala zalika ci do nin fode ako jama kulu tawuli ne kam manto la nube cinyaka ala bu de me fana
jama kulu te wele ne kamanto jama kulu te wele ne kamanto lu nu be ke tinyaka ala bu deme fana fo jinya sur jinya wulili kasuru ko jinya wulili masuru nyari ube jinya kono do te bo ni sunna te bo jinya kono ko ay ni mo min jate la ko silamiya e be se ka bo jinya kono ka duga ube ko e be se ka sunna lili tigere ala be ede lili tigere sunna be ton ni ndugu kolo ka de fo jinya wuli ate bo dugu kolo ka qur'ana ayaw sabati lembola hadithaw sabati lembola ibi yere sege ibi ka wakati ni ndeke doro ala bi fura firawuna furala abu jahali furala ka bo dugu kolo ka duna sabati abu lahabi nunu furala ka bo dugu ala yula fura ku fewa u fura ku bo dugu kolo ka dina sabati ede besha ite sewo ibi yere halaki doro ki tachia ate laba fana nindina te bo jiyan kono an hakili sigilen bola an bella jarabi de cinya bella jarabi me fente sala cinya bella jarabi me fente se cinya la cinya de be se fem bela ala be cinya tigide de me fana a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu inna kathiran minal ahbar wa ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batili wa yasudduna an sabilillah بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا ألا قرآن كنوا أكون مؤمنون إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله ألا كون مؤمنون أكو دونك بغا چامان بي جيان كنو باتوكلا چامان بي جيان كنو وبي هذا مدون كان نفولو دي دوفو كساقي كمغو ساقي كبو دينا مفنا ألا يريوفو doni ke baga bekse ka soro jiya kono ite foila ni wali nafolo dunte ibe jama soro chogomi ku muga chogomi ku kan nafolo du chogomi ute foila jiya kono ni odete nube mogo sage kabo ala ka dina la fana ala yere do fo awa bato kala chaman fana ko bo chogola bato kala chaman fana be aku ute foila jiya kono ka hada madon kan nafolo faranyogon ka kadu ani ka mogo sage kabo ala ka sirama donc o doni ke baga jugu chaman de fule silama manto unche la bi o bato ke la jugu chaman de fule silama manto unche la bi wadiato salafu doko salafu joye sufu ana ibn wawina ako fitina min ka gila ako fitina fula be ako ihjaru fitnatal alimi al fajiri wa li abidil jahili فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون سفيان بن وينا أكو إهجار فتنة العالم الفاجر أكو يا يرقر شده دوني كبغى فاجري دوني كبغى فاسقي دوني كبغى على يسرنيا بلي كويا شرايا يرقر شاكا فتنة مده دوني كبغى من تسرا على فاجري دو جيا كانوا بغدو kwaya yire kuroshe ka fitina made wal abidil jahili ani batokela jahili batokela do suni tile abe sunna abe nafila sunna abe nafila sallula abe batola abe misiru kono me jahili do abake ka ala batoni fili bantiade aya yire kuroshe ka ofana ka fitina ma akon nunun fula ka fitina fitina de do li kulli maftuni mo fitina le mo fitina la be nunu fula bi fitina parce que doni ke baga fajiri abe kuma ka qur'ana ayaw de vo abe hadisa de fo ka surate sir alanye fajiri do alebe mo trompe ni abe aya munu ni hadisa munu fo ka soro ayerete uluka ubarata bolo mo be trompe nana ka doni ke baga fajiri abe mogo trompeni aka doni de abe qur'ana aya munu ni hadisa ni doni kuma munu fo alebe mogo trompeni oye kula fitina bato kela jahili fana
ka tromperiya yɔrɔ ye mun ye ni mɔgɔw y'a ye bato la ni mɔgɔ min ye a bɛ bato min kɛ y'a ye e fana b'o bato ɲɔgɔnna kɛ i b'a fɔ nin y'ala bato la de a bɛ nin kɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ k'a sɔrɔ ale b'a kɛ ka min kɛ delila t'a la a bɛ e fitina dɛ donc n balimaw ni ko fila an ka yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma dɛ dɔɔnikɛbaga fajiri batokɛla jahili an ka yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ awa n balimaw diina mɔgɔ ɲuman depuis galɛ diina tigi ɲuman bɛ tiɲɛtigi bɛ ni mɔgɔ fila de bɛ i ka kɔ suguru k'o lase faamaw ma pour faamaw ka tɔɔrɔ lase ma ni mɔgɔ fila dɔɔnikɛbaga fajiri ani batokɛla jahili depuis galɛ ninnu ka tɔɔrɔ bɛ diina kan ahmad bin hanbal mun y'u sama k'u se faamaw ma ni faamaw y'u gosi k'u do kaso la dɔɔnikɛbaga fajiriw batokɛla jahiliw shaykhul islam ibn taymiya mun y'a to a sara kaso la dɔɔnikɛbaga fajiriw bidiya mɔgɔw ani batokɛla jahiliw olu de nɔ don fitinaw de do de ninnu ye fitinaw de mɔgɔ fitinalen bɛɛ ye an bɛ ala deli ala kan kisi u fitina ma ni mɔgɔ fila fitina diina tiɲɛlaw do koyi ala kan kisi u tɔɔrɔ ma mais u ka fitina tɛ se ka foyi bɔ nin diina bolo sarafu ye ninnu fɔ ciden ye ninnu fɔ an ka yɛrɛ kɔlɔsi ma de an b'u minɛ cogo min an k'o dɔn ani an fana b'an ka diina kala cogo ɲuman na cogo min pour u tɛ se ka fitina ciden y'u fɔ ni o de ye u ka ko fɔ ni o de ye mais u nɔ tɛ nin diina la dɛ u b'u yɛrɛ sɛgɛ u nɔ tɛ nin diina la mɔgɔ si tɛ se ka nin diina bɔ diɲɛ kɔnɔ inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala de ko nin kurana ale de ala de y'a jigi ale de b'a tanga nin diina kɔlɔsili bɛ ala de bolo a m'a to mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ bolo nin diina kɔlɔsili tun bɛ mɔgɔ de bolo sisan y'a sɔrɔ diina ko bɔra diɲɛ kɔnɔ mais diina in kɔlɔsili tɛ mɔgɔ bolo a bɛ ala yɛrɛ de bolo an bɛ ala deli ala kan ka diina kɔlɔsa ɲɛ diina tiɲɛ ni sunna ciden ka taabolo ani jamakulu saba ala ka u tigiw dɛmɛ dugukolo kan ala ka tiɲɛ dɛmɛ ka tiɲɛ sabati mɔgɔ o mɔgɔ ka laɲini ye ka fitina wuli tiɲɛtigiw fɛ ka fitina wuli ciden ka sunna tigiw fɛ ala ka an ye ala kɛ a tigi gɔnɔ kɔnɔ hasibuna allahu wa ni'mal wakil allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzuka min sururihim an ye ala kɛ u gɔnɔ kɔnɔ an bɛ ala deli ala kan kisi u tɔɔrɔ ma mɔgɔ o mɔgɔ laɲini ye dɛ jamanaw fitinali de ani ka fitinaw do jamanaw kɔnɔ ani ka fitina wuli diina tiɲɛtigiw nɔfɛ an ye ala kɛ u ka gɔnɔ kɔnɔ an bɛ ala deli ala kan kisi ka bɔ k'o tɔɔrɔ ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين